بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين. حديث اليوم: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لما خلق الله الخلق كتب في كتاب فهو عنده فوق العرش: إن رحمتي تغلب غضبي. متفق عليه. كتاب رياض الصالحين. Hadith du jour: le messager d'Allah sallallahu alayhi wa sallam a dit: lorsqu'Allah créa la création, il écrivit dans un livre qui se trouve auprès de lui, au-dessus du trône: certes, ma miséricorde l'emporte sur ma colère. Hadith rapporté par Al-Bukhari et Muslim dans le livre Riyad as-Salihin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. An bɛ Allahu subhanahu wa ta'ala tanu, an b'a barakada, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'an kanda, Ala k'an jidi kanda la, Ala k'an laban ye, Ala k'an sabati ciden ka taga sira kan, Ala k'an fatu ciden ka taga sira kan, Ala k'an laban ye, Ala k'an kisi lahara gɛlɛya ma, Ala k'an kisi jahannama tasuma ma, Ala k'an kisi, Ala k'an don a ka jinɛ kɔnɔ n'a ka hinɛ ye. Jannatul Firdaus min ye alijinɛ bɛ ya sanfɛla ye, alijinɛ bɛ la sanfɛla, Ala ka ne ni aw don a kɔnɔ ye. Wa man zuhziha ani nari wa udkhila aljanna faqad faz. Ni mɔgɔ min kisila ka bɔ jahannama tasuma ma ka don alijinɛ kɔnɔ, e de kisila dɛ. Wallahi jahannama ye tiɲɛ ye, wallahi alijinɛ ye tiɲɛ ye. Mɔgɔ kana tulon kɛ, kana tulon kɛ n balimakɛ, n balimamuso. I jija ni diinɛ ye, i jija, i cɛsiri dɛ. Diɲɛ nin ye nkalon de ye, a bɛɛ ye nkalon wallahi. Tiɲɛ ye diinɛ de ye, al-islam, silamɛya. Bi hadisa Ala ka ciden sallallahu alayhi wa sallam a ko tumana min na Ala ye danni kɛ, kataba fi kitab, a ye sɛbɛnni kɛ kitabu kɔnɔ, fa huwa indahu fawqa al-arsh. O kitabu o bɛ Ala fɛ yen arshu sanfɛ. Inna rahmati, ne ka hinɛ, taghlib ghadabi, o bɛ ne ka dimi sanfɛ. Hadisa wɛrɛ fana bɛ yen, a bɛ fɔ yen: sabaqat rahmati ghadabi, n ka hinɛ kɔnna n ka dimi ye. Hadisa wɛrɛ fana bɛ yen fana, a bɛ fɔ ghalabat rahmati ghadabi, o fana bɛ yen fana. Ni hadisa nin bɛ Bukhari kɔnɔ ani Muslim kɔnɔ, i bɛ se k'a sɔrɔ kitabu fana kɔnɔ, o de ye kitab Riyadus Salihin. Balimaw, Allah subhanahu wa ta'ala a tɔgɔ ye Ar-Rahman Ar-Rahim. Ale de ye hinɛ masa ye, a bɛ hinɛ bɛɛ lajɛlen la, a ka hinɛ ka bon kojugu, a bɛ hinɛ i la ka tɛmɛ i woloba kan, A bɛ hinɛ i la ka tɛmɛ i wolofa kan, a bɛ hinɛ i la ka tɛmɛ i yɛrɛ kun kan. Ala ka hinɛ ka bon. Ala ka hinɛ kɔnɔ, n balimaw, a ye ji dan ka di anw ma. An bɛ ji ta, an b'a min, an bɛ ko ni ji, an b'an ka fani ko ni ji, an b'o ji kelen ta ka tobili kɛ n'a ye, ka kafe wuli n'a ye, ka lipton wuli n'a ye, ka te wuli n'a ye. An b'o ji kelen ta k'an ka yɔrɔ ko, k'an ka mɔbiliw ko. Nin bɛɛ ye Ala ka hinɛ de ye, n balimaw. Ala ka hinɛ kɔnɔ, a ye dumuni dan. Dumuni sugu caman de bɛ dugukolo kan: yiridenw, légumes, siyɛ, jɛgɛ, saga, sogo sugu caman de bɛ yen. Ala ye nin bɛɛ di anw ma, n balimaw. Nin bɛɛ ye Ala ka hinɛ de. Ala ka hinɛ ka bon kojugu, n balimaw. Ala bɛ hinɛ silamɛ la, a bɛ hinɛ kafiri la, Ala bɛ hinɛ bɛɛ lajɛlen la. Ale de hinɛ masa ye, n balimaw. An ka Ala ka hinɛ ɲini, n balimaw. An ka Ala ka hinɛ ɲini, n balimaw. ورحمتي وسعت كل شيء. Ala ka hinɛ sera fɛn bɛɛ lajɛlen ma, n balimaw. Haram within their body. Having taqwa, my dear respected brothers and elders, Allah subhanahu wa ta'ala asset that we have to bring into our life and actually a bɛ hinɛ we fear Allah subhanahu i la That's what ka tɛmɛ i woloba kan. Ciden sallallahu alayhi wa sallama, three tasbihat. Morning and evening, Yatsui, facing Qibla, with constant don dɔ he does istighfar, o ka voyage dɔ la, he prays the third kalima, muso dɔ tun bɛ yen. Muso nin bɛ ka den ɲini. and that person can become a A tora den ɲini na, a bɛ ka den ɲini, a bɛ ka den ɲini. A y'a den ye yɔrɔ min dɔrɔn, a y'a den ta ka nɔnɔ disi la. Ciden sallallahu alayhi wa sallam ko sahabaw ma: yala est ce que nin muso nin bɛ sɔn ka den fili tasuma kɔnɔ wa? Sahabaw ko la, k'o tɛ sɔn, k'a tɛ sɔn. Ciden ko: Ala bɛ hinɛ ka tɛmɛ nin muso nin la. Ala ka hinɛ ka bon dɛ. I ma ye, cɛ min ye mɔgɔ 100 faga, o bɛɛ la Ala yafala ma, ka d'a kan a y'a ŋaniya de k'a bɛ tubi ka taa Ala ma, k'a sɔrɔ a ye mɔgɔ 100 de faga. Sahabaw ka kɔn silamɛya ye, o dɔw tun b'u denmusow su don, o denmuso ɲɛnɛmaya k'a su don, enterrer sa fille vivante. O tun bɛ nin bɛɛ kɛ, mais o nana sɔn silamɛya ma, Ala yafala ka jurumu bɛɛ lajɛlen ma. Ala de ye hinɛ masa ye, n balimaw. الرحمن على العرش استوى، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. An ma ɲini Ala fɛ, Ala ka hinɛ an na diɲɛ kɔnɔ yan. Ala ka hinɛ na n'an ni bɛ bɔ waati min na, an ni bɛ minɛ na waati min. Ala ka hinɛ na kaburu kɔnɔ. Ala ka hinɛ na lahara. Ala ka hinɛ na, Ala ka hinɛ na. اللهم ارحمنا، اللهم ارحمنا، اللهم ارحمنا.